Mangayo anite dabanda kamale seneke baliyo dabasangunde kadoma. Ambalma shirifla jabrani filebagaw Mali kono ani Mali kokan kaw fo ka waliɲumando kaw ladɔniya k'a fɔ ko ni an ka jɛmukan kɛnɛ sigilen jɛmukan min n'an b'a wele ko Ciwara n'a bɛ sɛnɛkɛlaw baganmaralaw mɔnikɛlaw jiriturulaw a bɛ wele bila nin bɛɛ lajɛlen ma alhamdulilayi ka jɛmukan sigi ka ɲɛsin an ka togodalamɔgɔw walasa degun ni gɛlɛya min b'u kan u ka se ka ɲɛfɔli k'o la dɛmɛ min bɛ se ka lase u ma cogo min na u ka se ka ɲɛfɔli k'o fana la o jɛmukan in sigikun ye bi alhamdulilayi a y'an se yɔrɔ min na o ye Jalakɔrɔba ye Jalakɔrɔba n'i ko Jalakɔrɔba a y'an hakili jigin sifinnaka dɔw la minnu kɛlen bɛ ka walanbaw kɛ ka kalanbaw kɛ ka sanfɛ kalanw kɛ nka ka diɲɛ o bɛɛ lajɛlen kɔ ka na i sigi togoda la yen nɔ k'u ka baara bɛɛ lajɛlen ɲɛsin cikɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya bagan mara sɛnɛ ani o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman bi alhamdulilayi an n'o denmisɛnninnakaw bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ an bɛna daminɛ an balimamuso la ale ka tɔgɔ n'a jamu fɔ ka sɔrɔ ka ale yɛrɛ jɔyɔrɔ fɛnɛ min a ka dɔ fɔ la ne balimamuso yi salamu alaikum. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. An ce an lamɛnbagaw ne tɔgɔ ye madame Kulibali Asan Jara ne bɛ anw ye denmisɛnninw ye anw y'a daminɛ ni APJ stage o APJ hukumu kɔnɔna na an bilala président Bakari Togola ka yɔrɔ la n'o ye APCAM ye ale de sera ka an fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ an ɲɛna ko APJ bɛ ka fɛn min kɛ nin bɛ chômage yɛrɛ caya a tɛ fɛn bɔ chômage la bari a b'aw wele ka na a bɛ fɛn d'aw ma aw bɛ sara ta chaque mois aw bɛ sara ta après un mois une année mana dafa aw bɛ taa sigi so kɔnɔ k'a bɛ mɔgɔ yɛrɛ k'ale zone ye bon ko n'an sera ka fara ɲɔgɔn kan ka groupement créer ale se mun ye ale b'an dɛmɛ au niveau la bon alhamdulilayi an kɔni y'a kɛ bi alhamdulilayi a réussir an bolo dɔɔni mais hali bi an mako bɛ dɛmɛ na mais an b'a fɔ bi alhamdulilayi ne ye gestionnaire ye groupement kɔnɔna na. Gestionnaire o tɛ a wari marali ni a kow ye sa alhamdulilayi o diyara n ye halisa groupement yɛrɛ ɲɛmaaba bɛ yan Balo Sidiki Balo Idrissa Balo i bisimila i k'i tɔgɔ ni jamu fɔ filɛlikɛbaga ko mɛn da ye mɛn tigila ye. Nin kuma in diyara n ye kosɛbɛ an bɛ an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo ne tɔgɔ Idrissa Goita mais u bɛ ne wele ko Balo sabula n tɔgɔ dara mɔgɔ min na o jamu ye Balo ye o de la bɛɛ bɛ n wele ko Balo sinon n yɛrɛ jamu ye Goita ye an balimamuso Asan a bɔra k'a fɔ san 2015 anw de gɛrɛsɛgɛ donna APJ ka stage la ni APJ b'a kɛ san o san n'anw kɛra a 8e promotion ye donc ni APJ y'an bila sɛnɛkɛlaw ka soba min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma chambre d'agriculture du Mali APCAM an taara san kelen baaradege kɛ yen donc baaradege bannen kɔfɛ anw yɛrɛ y'a ye vraiment nin so in tɛ dɔwɛrɛ sɛnɛkɛlaw ka so bagan maralaw mɔnikɛlaw yiriforo baaralaw jamana dun ka politiki jumɛn ye ko ka denmisɛnninw orienter ka taga kɛnyɛrɛye ma an ko anw tɛna nin ko bila da la APJ ka programme min bɛ n'a bɛ fɔ a ma reconversion ka bayɛlɛmali kɛ joona ka fɛn dɔ dege ka tigi basigi o la hali n'o y'a sɔrɔ i ye kalan min kɛ n'o tɛ bɛn o de kɛra sababu ye anw sera ka reconverti donc ni dɛmɛ parce que bɛɛ b'a dɔn dugukolo ko a ka gɛlɛn n'i ko i bɛ sɛnɛ kɛ f'i ka kɛ dugukolo dɔ de kan n'i ko i bɛ mɔni kɛ f'i ka kɛ espace ba dɔ de kan o de la an ye dugukolo demandé président Bakari Togola bolo a y'anw accompagner ka dugukolo d'an ma an filɛ nin o ci de la yan nɔ depuis 2016 fo bi an bɛ sɛnɛ kɛ an bɛ bagan mara voilà ne yɛrɛ ye groupement président ye ne ye n'a bɛ fɔ a ma ko administrateur o kɔfɛ fonction wɛrɛ fɛnɛ bɛ ne bolo groupement kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma recherche développement min b'a kɛ a bɛ taga ɲɛ o tâche fila de bɛ ne bolo groupement kɔnɔ. I ni ce Balo Ɲare. Ok an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ani wula donc ne tɔgɔ Adama Ɲare donc n ye kalan kɛ IPR la technicien supérieur en agronomie donc o tɛmɛnen ka bɔ groupement kɔnɔna na donc ne chargé de production kan voilà. I ni ce an bɛ aw fo kosɛbɛ Balo ka fara madame Kulibali kan Asan an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo Ɲare an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen nin y'a siɲɛ filanan ye an ka wuli ka s'aw ma sabula an y'a ye k'a fɔ aw bi alhamdulilayi Balo aw kɛra misali ye aw ye dumare ye bi Mali denmisɛnninnakaw caman bɛ i yɛrɛ filɛ min na sabula ka taa kalan kɛ ka taa sanfɛ kalan kɛ ni ma fili aw ni ne yɛrɛ an bɛɛ ye kalan kɛ an bɛɛ taara sanfɛ kalanw kɛ ɲɔgɔn fɛ nka ka biro kɔnɔlaw to yen ka Bamako to yen ka diɲɛ fɛn bɛɛ kɔ ka na i sigi togoda la yan kungo kɔnɔ yan su ani tile aw ka fɛn bɛɛ bɛ yan nɔ ka na aw yɛrɛ di cikɛ ma
balo ɲinan aw ye ko mana wara bolofara bi caya yiri mana bonya bolofara bi caya aw ye bolokura bɔ ɲinan yalo a mun de nana n'o hakilila jumɛn y'aw bolo la i bɛ se ka mun de fɔ kan bolokura bɔ tɛ dɔwɛrɛ parce que n bɔra ka a fɔ n ka kuma daminɛ na ka fɔ an ye stage kɛ yɔrɔ min na o ye sɛnɛkɛlaw ka soba de ye Mali kɔnɔ yan nɔ n'i ko sɛnɛ agriculture avec garanta élevage b'a la sɛnɛ yɛrɛ b'a la fɛn caman associé len b'a la feere ni fɛnw bɛɛ b'a la donc ni an ko an ye stage kɛ yɔrɔ min na an tɛna an dan fɛn kelen ma comme an ka groupement yɛrɛ tɔgɔ ko groupement des jeunes agriculteurs du Mali fɛn fɛn tɔgɔ ye ko sɛnɛ an ko an bɛ dɔ kɛ nin bɛɛ la sabula an ye stage kɛ yɔrɔ min na an y'a faamuya k'a fɔ nin kelen o kelen bɛ se ka kɛ baara ye denmisɛnnin bolo pour que k'i yɛrɛ bɔ nɔgɔ la k'i yɛrɛ ta k'i bangebagaw ta ka mɔgɔ wɛrɛ ta ka recherche créer yɛrɛ ka tila ka emploi di mɔgɔ wɛrɛ ma an bɛ sɛnɛ kɛ an bɛ production kaba sɛnɛ an bɛ tiga sɛnɛ an bɛ fɛn caman kɛ mais comme bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don groupement kɔnɔna na donc ka bɔ salon na ka na ɲinɛna évaluation min bɛ yen an ye min kɛ sɛnɛ kunda kuma ka ɲi ko tigilamɔgɔ bolo ni min responsabiliser len bɛ min na o ka kuma o kan o yɔrɔ la n yakila Adama Ɲare ale bɛ se ka o yɔrɔ fɛsɛfɛsɛ kosɛbɛ sabula ale y'o kalan de kɛ ale de bɛ se ka o ɲɛfɔ an ye ka bɔ salon mun kɛra sɛnɛ kunda ɲina an ye mun ni mun kɛ a ye min ni min d'an ma donc Adama Ɲare bɛna kuma o yɔrɔ kan kɔrɔfɔ kuma galamani di Adama ma Adama ok merci beaucoup o diyara n ye kojugu comme ne chargé no production kan donc maintenant ma dɔn n y'a f'i ɲɛna kuma kɔnɔna na k'a fɔ ko n taara kalan kɛ IPR la walasa ka dɔ fara an ka dɔnniya ka sɛnɛ bunakun kɔnɔna na donc salon i yɛrɛ bɔra an ye kaba de kɛ donc an ye kaba min sɛnɛ an ye hectare 1 ani dɔɔni de sɛnɛ tila sɛnɛ donc o hectare 1 ni tila an ye tɔni 3 ani tila de sɔrɔ a kɔnɔna na hectare 1 tila kɔnɔna na an ye tɔni 3 ani tila de sɔrɔ a kɔnɔna na kaba la donc kaba la donc o kaba an b'a feere an y'a bila yen ka stocker an ka n'an sɛw fɛngɛ don min na donc an bɛ sɛ don yen a di sɛw ka balo ye donc maintenant sisan o tɛmɛnen kɔ an nana ye k'a fɔ ne ka kalan yɛrɛ kɔnɔna na a fɔra an ɲɛna k'a fɔ ko n'i ye kaba sɛnɛ yɔrɔ la san min bɛ d'aw kan k'i k'i jija i ka kɔri sɛnɛ o yɔrɔ la walima i ka tigɛ sɛnɛ a kɔnɔ walima i ka sɔ k'a kɔnɔ donc maintenant o ɲinina an y'an sigi an y'an réfléchi an ko bon ɲina déjà salon an ye kaba k'a la n ko ɲina an k'an jija an ka tigɛ k'a la donc ani ka tila ka keninge ani saɲɔ ani sɔ fana filifili a ɲɛfɛ donc ɲina o de y'a to an ye min kɛ an ye ala minɛ an ye hectare 1 k'o kɛ tigɛ ye donc hectare 1 na an ye tɔni bɔrɔ 3,000 donc an y'o de sɔrɔ yɔrɔ in na tiga la parce que tiga filɛ nin ye ni tiga ɲan'i bolo ni tiga ɲan'i bolo bɔrɔ 3,000 bɔrɔ 3,000 kilo a bɛ komi sankolo bɔrɔ 3,000 donc an ye kilo 3,000 de sɔrɔ a la an y'o de sɔrɔ ɲina parce que a tiga ɲan'an bolo mais ni tiga ma ɲan i bolo donc bɔrɔ 100 i tɛ tɛmɛ o kan o ye n'a ma ɲan ye bon an tun bɛ dugukolo min kan a dugukolo ka ɲi kosɛbɛ a dugukolo ka ɲi yɛrɛ parce que engrais organique n'o ye an ka farafinnɔgɔ gwɛrɛgwɛrɛ an y'o de cɛ donc o k'o kɛ an ka foro kɔnɔ donc an ye tɔni min farafinnɔgɔ min k'a kɔnɔ a bɛ taa se fɔ tɔni 7 ma parce que hectare 1 na a fɔlen don ko i ka tɔni 10 k'a daminɛ tɔni 5 la ka taa bila tɔni 10 ma farafinnɔgɔ la i k'o k'a la donc anw ye tɔni 7 de engrais k'a la donc o ye farafinnɔgɔ ye donc o de y'a to an ye kilo 3,000 sɔrɔ hectare 1 na donc maintenant an y'a ye tuguni ka tila ka mun kɛ an ye keninge ani saɲɔ an y'o kɛ espace dɔ fana na parce que an ye foro in tila de tilayɔrɔ 2 ye donc tiga bɛ fankelen fɛ keninge ani saɲɔ an y'olu fana kɛ fankelen fɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye farafin sɔ fɔ an bolo yan nɔ donc olu balo bɛ kɛ o ye donc sɔ fana an y'o kɛ ka a lakori donc ka dɔ kɛ a camancɛw fɛ o sɔkalaw fana an b'o kɛ bagan balo ye parce que an ye tigɛ filɛ nafa 2 de bɛ tiga la donc a fɔlɔfɔlɔ jumɛn ye a y'a den yɛrɛ parce que o nafa ka bon kosɛbɛ donc an ye min sɔrɔ la an b'o feere donc o ka musaka ye an tigɛ kana dɔw feere donc komi Asan bi yan nɔ donc an ye min sɔrɔ ale bɛ se ka ɲɛfɔli k'o la donc mais tigɛ bulu fana o fana bɛ yan an bɛ k'o fana feere bagantigiw ma ala sago i sago tigɛ dɛ ni kɔrɔfɔ ɲɛna kosɛbɛ madame Kulibali Asan i bɔra ka Ɲare ani Balo u ye i da sera aw ka baara kɛlenw ma a ye baaraba minnu kɛ ɲina ni a bɛ kɛ misali ye sabula Mali denmisɛnninw kan ka aw lagɛ bi ka aw kɛ référence k'aw kɛ taamasiyɛn walasa u fana k'a dɔn k'a fɔ ko ja
kuma min bɛ fɔ tiɲɛ don sabula aw y'a misali ye a bɛ fɔ anw ɲɛna ko ja mɔgɔ bɛ se ka kɛ fɛn ye sɛnɛ la anw fɛ yan bi alhamdulilayi aw ka nin groupement aw taara sanfɛ kalanw kɛ ka jɛn aw ka diplôme kɔ ka na aw sigi burusi kɔnɔ yan nɔ ko baaraba minnu kɛra sɔrɔ dɔ kɛra dɛ i tɛ dɔɔni fɔ an ɲɛna o la. Ok, merci Camara. Nyame. Adama bɔra ka mun fɔ an ye mun ye tiga ye n'an ye tiga saki 3,000 sɔrɔ kɛ o tɛ ba 3 sɔrɔ o an b'o feere an b'o feere o y'o fɔ ne ɲɛna sisan ne yɛrɛ bɛ na n charge o la sisan k'o feere o ma feere mais mun ye sɔkala ko ye bon aya ko ma nɔgɔn sisan dɛ ko ma nɔgɔn bon mun ye sɔ ni fɛnw ye an t'o feere an yɛrɛ bɛ na an ka sɛw ladon an b'o kɛ ka sɛw balo walasa k'an bɔ balo san na Camara n bɛ profiter o la ka foli di APJ directeur ma an ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ yan samiya kɔnɔna na an ka sɛmaraso sanji ye a tɔli bɛɛ lawuli k'a tɔli bɛɛ lawuli tɔli kun t'a da la bon an wulila an ye dɛmɛw ɲini an sera a ma a y'an dɛmɛ a ye mɔgɔ bila ka na tɔli da an ka fɛn bɛɛ kan a yɛrɛ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko denmisɛnninw ko ne tɛ se k'aw ye k'aw to tantɔ bari an bɛ financement di dɔw ma u t'a k'a la a yɛrɛ ye mɔgɔ bila ka na an ka yɔrɔ lajɛ ka tila ka wuli ka na tɔli bɛɛ don a la kɔfɛ n'i yɛrɛ tilala i yɛrɛ bɛ se ka taa yɔrɔ fɛn a y'a tɔliw bɛɛ da an ka foli b'a ye an b'a fɔ très bien a ye mun kɛ ala k'a sara ni bɛɛ ye mɔgɔw dɛmɛ tan cogoya la a ka fisa an kɔni an mago bɛ dɛmɛ la toujours ale ni président Bakari Togola ka dɛmɛ an y'o de sɔrɔ an bɛ financement fana an mago bɛ financement na n'an ye financement sɔrɔ an bɛ se ka fɛn caman wɛrɛ kɛ mun tɛ vala ninnu ye an mago bɛ financement fana na ne mɔgɔ minnu bɛ se k'an dɛmɛ n'u y'an dɛmɛ a bɛ diya n ye kosɛbɛ o de tun bɛ ne fɛ k'a fɔ. n'ala sɔnna aw bɛ dɛmɛ sabula aw ni dɛmɛni ka kan parce que aw kɛra fɛn ye bi bɛɛ lajɛlen kan ka filɛli kɛ fɛn min na Balo kuma caman fɔra aw ka baara bi ni a bɛ ka lakodɔn dɔɔni halisa baara kuraw bolo dalen b'aw fɛ bagan dɔw farala baganw kan an ɲɛ b'a la sɛw bɛ yan sisan sogomafɛnw zonzaniw bɛ yan fɛn caman bɛ yan yalɔ hakilina jumɛn y'aw bolo fɛn la. Camara merci beaucoup toujours an tɛ ɲinɛ an tɛ sɛgɛn mɔgɔninfin i mana kɛ cogo o cogo sababu dɔ bɛ yen i kana na ɲinɛ o kɔ n balimamuso Asan da sera a ma k'a fɔ APJ directeur l'actuel directeur de l'APJ Yaya Daw a bɛ APJ directeur la bi mais an bɛ stage kɛ waati min na ale de tun ye APJ régional coordinateur ye a ko aw bɛ nin ko in daminɛ n b'a kalama sabula gɛlɛya de don APJ créera ni gɛlɛya dɔ de ye n'o ye denmisɛnninw ka baarako ye bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko denmisɛnninw ka baarako fanba ni furaba la bi an b'a fɔ n'o ye entrepreneuriat n'o ye kɛnyɛrɛ ye ka baara di yɛrɛ ma ka recherche créer yɛrɛ ka tila ka baara di mɔgɔ wɛrɛw fɛnɛ ma ne ko ne ka administrateur kɔfɛ jɔyɔrɔ min bɛ ne bolo groupement kɔnɔ o de ye fonction recherche développement fɛn fɛn bɛ se ka kɛ sababu ye ka groupement in taga ɲɛ o hakilina ɲini ni su ni tile ne b'o kan salon an bɛ évaluation na ɲinɛ deuxième phase salon aw bɔra ɲinɛ aw bɛ yan an bɛ taa ɲɛ cogo jumɛn na an ye stage kɛ yɔrɔ min na n'o ye APGAM ye APGAM bɛ événement dɔ organiser san 2 o 2 n'a bɛ fɔ a ma ko Siagiri le salon de l'agriculture o Siagiri la école dɔ bɛ kɛ Siagiri in kɔnɔ kalanso dɔ bɛ k'a kɔnɔ fo k'a daminɛ fo ka taga ban n'a bɛ fɔ a ma école du Siagiri o école du Siagiri animé anw fɛ an ka stage san parce que an ye stage kɛ san min na APGAM na APGAM bɛ événement fɛn fɛn organiser anw sen donna a bɛɛ la anw de b'a fɔ an bɛ taa o bɛ taga yɔrɔ fɛn fɛn la visite guidée terrain na mɔgɔ fɛn fɛn n'a ɲɛ sɔrɔ monde rural la n'o bɛ taa an b'a fɔ anw bɛ taga aw nɔfɛ président b'a fɔ o y'aw nakun ye ka na aw nana degeli min na an bɛ taga n'a ye o école Siagiri de la animation kɛra farafin sɛ a bɛ se ka mun ni mun di mɔgɔ ma a bɛ se ka kɛ baara ye denmisɛnnin bolo i tɛ siri mɔgɔ la kami la même chose sonsanni la même chose avec 120 000 francs i bɛ sonsanni mara daminɛ an ye nin bɛɛ de ta san o san an b'a lajɛ 22,000 i bɛ sonsanni mara daminɛ mais an ka nin sonsanni min b'anw bolo yan nɔ bi an y'a daminɛ seulement avec 6 000 francs parce que a ka kan ka kɛ cogoya min na o moyen t'an bolo an ye pɛrɛ kelen san k'a essayer a lajɛ a bɛ se ka min d'an ma mais san kelen kɔnɔ an yɛrɛ de b'a dɔn Camara sonsanni ye min d'anw ma mais taalen ɲɛfɛ an bɛ s'o ma i ɲɛ bɛ kamiw na a mankan filɛ nin a fɔra
kami ngoni ni ya da jelen dro ya suye o mangan filɛ fan bɛɛ fɛ farafin sɛ be kulo be tɔngɔnɔw be nin bɛɛ marakun kun dɔ de be nin bɛɛ la dɔ laban bɛ kɛ ka dɔ daminɛ an y'o de ɲɛfɔ rien ne se perd rien ne se crée tout se transforme sunzaniw bo u be marala an bolo don nataw la Adama Ɲare spécialiste production culture vivrière hyper sortant an bɛna le ferme agropastoral min sigi sen kan ka sɛnɛ kɛ ka maraîchage kɛ o nunu bo ni sɛ nɔgɔ ni fɛn nunu bɛɛ bɛ don maraîchage kɔnɔ pour faire une production bio auquel ni buna adamadenya yɛrɛ b'a la k'i sinsin o kan ko ka fɛn produit fɛn min jɛlen no min ka ɲi ma n'a tɛ kɔlɔlɔ wɛrɛ s'a ma à travers l'environnement, les animaux, k'a sɔrɔ produit chimique ninnu ma utiliser a la kosɛbɛ qui est très très recherché an b'a la ka baara kɛ ni o hakilina de donc bi an bɛ yɔrɔ min na an bɛ se ka fɔ fɛn caman b'an bolo an ye min ye Siagiri kɛyɔrɔ la école di Siagiri la dɔɔni dɔɔni san o san an bɛ dɔ viser an b'o atteindre n'an sera o ma développement ye processus de Kamara a tɛ jɔ i bɛ nin kɛ i b'i yɛrɛ lajɛ sini bɛ dɔwɛrɛ kɛ diɲɛlatigɛ ko bɛɛ bɛrɛma ko kɛ de min se b'i ye don min na o ɲini k'o kɛ min se t'i ye don min na fɛɛrɛ tigɛ i bɛ k'o la cogo min na i k'o fɛɛrɛ tigɛ o de la i bɛ avancer donc an kɔni bɛ yɔrɔ min na bi an bɛ se k'a fɔ nous on vit de ça an bɛ sunɔgɔ ni nin ye de an bɛ wuli ni nin ye o de la an b'a la ka taga ɲɛ nin ko in kɔnɔna na hali bi ala ka ɲɛtaga sabati Ɲare balo da sera ma zonzani a y'o fara bolo ka ɲina a ye kami fara kan farafin sɛ e bɛ se ka mun fɔ quoi bon pour le moment i b'a dɔn diɲɛlatigɛ la den cɛmannin i b'an ka lafiya ɲini quoi i lafiyalen da i bɛ sunɔgɔ la ye donc an kɔni an bɛ k'an cɛsiri an mana ko kura fɛn fɛn mɛn ko min b'a to sɛnɛko bunakun kan mɔni bunakun kan fɛn o fɛn bɛ yen ni taaɲɛ kɔni bɛ sɔrɔ la donc maintenant an m'an bolo bila o la k'o kɛ an ma essayer k'a lajɛ n'a a réussi an bolo an bɛ continuer n'a ye donc n'a ma réussi an bɛ tila ka dɛsɛ mun de y'a to a ma ɲa an b'an sigi tuguni ka tila k'o kuma de fɔ tuguni donc mun de y'a to a ma ɲa a kan ka ɲa cogo jumɛn na an bɛ tila k'an sigi ka échanger o de kan kosɛbɛ donc zonzani filɛ nin ye a y'a fɔ cogo min na c'est vrai parce que an b'a fɛ ka maraîchage de kɛ donc n'o ye nakɔ sɛnɛ bon nakɔ sɛnɛ tun filɛ nin ye an filɛ waati min na engrais ni pɔsɔniw u bɛ k'a kɛ an ka fɛnw na vraiment a ka jugu adamaden ka kɛnɛya yɛrɛ ma kosɛbɛ très bien produit chimique ninnu donc ni jamana yɛrɛ sera k'a lajɛ an bɛ se k'olu dangari olu la cogo min na o bɛ sɔn ka fisa donc an ka ɲini tɛ dɔwɛrɛ ye an b'a fɛ ka maraîchage kɛ mais avec bio produit chimique foyi tɛ ɲagama la sans produit chimique o tɛ ɲagama la donc o hukumu na an y'a ye k'a fɔ an ye recherche fana kɛ k'a fɔ ko zonzani bo n'i y'a kɛ sɛnɛfɛn kɔrɔ a ka ɲi kosɛbɛ n y'a f'i ɲɛna k'a fɔ an ye tigɛ kɛ an ye tigɛ min kɛ an y'a kɛ tigɛ bio de o tɛ dɔwɛrɛ ye an taara an ka misibo de ta ka na kɛ fɛn kɔnɔ n y'a f'i ɲɛna k'an ye tɔni 7 de kɛ an ka hectare la donc maintenant o bɛ cogo min na donc ni hali y'o tigɛ dun o tigɛ tɛ se k'i bana parce que produit chimique ma k'a la foyi donc maintenant an ye produit bio de fɛngɛ de k'a la engrais organique de k'a la donc zonzani ninnu filɛ nin ye c'est vrai n'a b'o cayara an bolo donc pourquoi pas don n'a nata la mun na anw bɛ ka maraîchage min fɛngɛ k'an b'a kɛ n'an ye dɛmɛ sɔrɔ donc o maraîchage kɛ an bolo don olu kɔrɔ donc k'a ye k'a jira mɔgɔw la k'a fɔ parce que fɛngɛ filɛ nin ye culture bio filɛ nin ye ni engrais ti k'a kɔrɔ parce que n'i y'a fɔ sɛnɛkɛla ɲɛna k'a fɔ ko a sɔrɔ ka bon parce que caman b'a fɔ ko non ko n'i y'a k'o ye k'o sɔrɔ ma bon mais fɛn min sɔrɔ ka bon n'a bɛ don ni tiɲɛni ye i kun dun donc a kan ka ɲini ji ɲɛma jɔlen na an k'o fɛn to yen mais fɛn min bɛ hali n'a sɔrɔ ma bon n'a ka fisa an ka kɛnɛya ma an kan ka ɲɛsin o baara ma donc o de y'a to an b'a fɛ an bɛ ka dɛmɛ ɲini fan bɛɛ lajɛlen fɛ donc ni ala sera ka fara an kan k'an dɛmɛbagaw fana dɛmɛ n'olu sera k'an dɛmɛ walasa an ka se ka hakilina min b'an na donc an ka se k'olu kɛ yɔrɔ in na a bɛ diya an ye kojugu merci i Ɲare an bɛ kɔrɔfɔ di an balimamuso ma musow ka ko ka ca bi dɛ tɔn sugu bɛ Bamakɔ kɔɲɔyɔrɔlatagaw bɛ yen fɛn camanba de bɛ yen nka bi e y'i ɲɛ bɔ o bɛɛ la ka se ka i cɛsiri i yɛrɛ ye ka bɔ nɔgɔ la i yɛrɛ ye aw ka nin jɛkulu kɔnɔna na ne ko bi e bɛ se ka welekan jumɛn lase musolakaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya muso minnu bɛ yen an balaka minnu bɛ yen minnu taara sanfɛ kalansobaw la ka taa kalanbaw kɛ u k'a dɔn k'a fɔ baara bɛɛ lajɛlen kalan bɛɛ lajɛlen tɛ se ka kɛ biro kɔnɔ baara ye kungo kɔnɔ b'an bolo ji b'an bolo tile b'an bolo donc e bɛ se ka welekan jumɛn lase u ma bi e kɛra misali ye walasa u fana ka ɲɛ b'e fɛ ka na e kɛ ɲɔgɔnna ladege. o diyara n ye Kamara merci fɛn bɛɛ fana ye kanu de Kamara n'i ye fɛn min kanu
i b'a kɛ ka ɲɛ wa i tɛ nimisa la fana n'o tɛ ne yɛrɛ tun tɛ foyi dɔn agriculture kɔnɔna na sage hukumu kɔnɔna de la n yɛrɛ taara bon o kɔnɔna na an taara président Bakari Togo la ka ferme la ka taa ka yɔrɔ la ka yɔrɔ visiter o yɔrɔ de la fɛn ninnu kanu donna ne yɛrɛ la raison pour laquelle n fana ye n cɛsiri ka ninnu dɛmɛ an bɛ girin an bɛ taga n'an bɛ taga yɔrɔ yɔrɔ u bɛ n wele n b'a fɔ ok problème t'a la an bɛ wuli an bɛ taga an b'an ka kurusiw kɛ bon i ye mun fɔ ne bɛ mun ɲini musow fɛ fɛn ninnu na anw yɛrɛ musow donna a la anw ka avantage ka bon a la kosɛbɛ ka tɛmɛ cɛw kan n'an y'a ta ni seri ye anw yɛrɛ ka avantage ka bon a la ka tɛmɛ cɛw kan i y'a ye ne yɛrɛ bɛ fɛn mun sɔrɔ n yɛrɛ ye nin fɛn ninnu na ninnu yɛrɛ t'a sɔrɔ i y'a ye surtout ne président ye ne yɛrɛ ye Bagatogolama na ne bɛ nin feere fɛn na courage bɛ don a la a bɛ ne yɛrɛ encourager kosɛbɛ i y'a ye a bɛ ne yɛrɛ encourager kosɛbɛ muso n'i y'i cɛsiri sɛnɛ ni fɛn ma i b'a nɔ ye i b'a nɔ surtout nakɔ sɛnɛ ninnu an musow fana ka nafaba b'o olu la kosɛbɛ kosɛbɛ n'an ye nakɔ ninnu sɛnɛ a b'an dépanner mɔgɔninfin ni i ma siri mɔgɔ la i yɛrɛ bɛ se k'i yɛrɛ ka fɛn bɛɛ kɛ ne yɛrɛ miiri o ye fɛn ɲumanba ye i y'a ye o ye fɛn ɲumanba ye muso mɔgɔw bɔ i bɛ se ka kalan dɔ kɛ ala t'a baara nɔgɔya i ye bureau kɔnɔna n'i y'a sɔrɔ a ka di bɛɛ ye mais fɛn dɔw bɛ yen n'i yɛrɛ fana wulila k'olu ɲɛɲini i yɛrɛ ye n'i ye ɲɛ sɔrɔ a la i tɛ ɲɛ bɔ bureau kɔnɔ baarakɛla fɛ i tɛ ɲɛ b'o fɛ ok o diyara n ye o tiɲɛ ye sabula balo yɛrɛ bi balo yɛrɛ b'o ko o misaliba ye kosɛbɛ n'a taara aw sɔrɔ bureau kɔnɔ a bɛ yɛlɛ o la balo waati tɔ man jan kosɛbɛ ka na se aw ma bi ka na dɔn aw bɛ baara min na yan aw ko aw nana aw yɛrɛ di baara de ma yan cikɛ ma yan aw ma foyi wɛrɛ fara aw bolo kan bi foyi tɛ min tɛ cikɛ ye ne ko balo misali la halisa wele kama da la ani dɛmɛ nasiraw fɛ i bɛ se ka mun de fɔ yanni jɛmukan ka kuncɛ. Bon rapidement Kamara ne ye jeune ye mais ne b'a dɔn jeune bɛɛ bɛ fani ba la n bɛna rapidement welelikan dɔ bila a ka faamuya Kamara fo a ka expliquer de jamanadenw ye ko denmisɛnnin ye siniɲɛsigi mais jɔn de ye sini o denmisɛnnin ye jɔn ye Kamara e tɛ ne tɛ Asan tɛ Ɲare tɛ sabula an fɛn fɛn sera san 18 ma anw ye bi de ye anw ka tɔnɔ ka kan ka dun bi de fo Mali denmisɛnninw ka nin faamuya mɔgɔkɔrɔbaw yɛrɛ ka nin expliquer denmisɛnninw ye k'a dɔn k'a fɔ denmisɛnnin min ye siniɲɛsigi ye o y'a ye minnu ma se 18 ans ma olu de ka sini ka kan ka ɲɛsigi anw ye bi actif de anw de ka kan ka baara kɛ bi pour que k'olu ka sini ɲɛsigi mais hali bi an dɔw tilalen don kalan na an t'a dɔn an bɛ taa min n'a fɔra denmisɛnnin ye siniɲɛsigi anw y'a tila an minnu san 30 san 40 espérance de vie Mali la 65 ans a tɛ tɛmɛ o kan ne ye san 40 hali bi ko ye denmisɛnnin k'e ye siniɲɛsigi ye an ka ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye a ka faamuya anw ye bi de ye o de la n bɛ min fɔ denmisɛnninw ye n bɛ nin yɔrɔnin fɔ français la aucun jeune n'a de crainte pour son avenir quelle qu'en soit la voie qu'il a choisie s'il travaille consciencieusement pendant chaque heure de la journée il n'a pas à se soucier du résultat il peut être sûr de figurer un jour parmi les individus les plus compétents de sa génération dans le domaine de son choix. N'i ye baara kɛ a mana kɛ baara fɛn o fɛn ye jayi walanen don fana tile o tile heure o heure i b'a la ka fɛn min kɛ k'i cɛsiri a kɔnɔna na walayi n bɛ n kale o kan ka lemuru tigɛ o kan don bɛ nana don na i tɔgɔ bɛ fɔ o mɔgɔw fɛ o baara la donc an k'a faamuya anw ye siniɲɛsigi ye mais anw ko denmisɛnnin ye siniɲɛsigi ye mais anw ko tɛ anw ye bi de anw de bɛ siniɲɛsigi ka bila denmisɛnninw ɲɛ o y'an ka jamana ta ye mais jamanaw bɛ yen hali den minnu ma sɔrɔ olu ka sini b'a la ka ɲɛsigi mais anw minnu jamanaw ye fantan jamanaw ye dɔɔni an yɛrɛ bɛ se k'a fɔ an ka jamana fɛn bɛɛ b'an bolo yan mais n'i y'a ye i b'i ka fɛn to yen k'i bolo nabɔ dɔ ta kama c'est que min b'i bolo i dalen de t'o la k'o b'i nafa fosi t'an bolo yan nɔ ka tɛmɛ an ka dugukolo ni fɛn kan rapidement dɛmɛ denmisɛnninw ka dɛmɛ n'a fɔra ko entrepreneuriat denmisɛnninw ka sɛnɛ kɛ sɛnɛ bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn kan o ye dugukolo de ye denmisɛnnin ni muso bɛ dugukolo bɔ min ni État yɛrɛ m'a lajɛ réserve foncière min bɛ État bolo Bamako périurbaine na a k'a lajɛ ka denmisɛnninw installer o espaces kan fɛn bɛɛ dugukolo bɛɛ ye jamana de État de ta ye n'i taara fan fɛ a bɛ fɔ ɲɛna ko dugukolo bɛɛ ye État de ta ye État ka réserve foncière ka bon Bamako n'a laminiw na o k'a lajɛ k'o dɔ fɛ jeunes ka installer à leur propre compte pour que rapidement u bɛ se ka fɛn kɛ ka fɛn sɔrɔ a la hali n'a fɔra e ka taa sɛnɛ kɛ e ka taa bagan mara kɛ ni portion t'e bolo e bɛ t'o kɛ min donc an b'an ka autorités interpeller o k'a lajɛ ka denmisɛnninw accompagner an bɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an t'a fɔ fonction entrepreneuriat o k'a don ba la
ka yɔrɔ di denmisɛnninw ma logement sociaux bɛ cogo min na ka denmisɛnninw installer k'o tɛtɛ i n'a fɔ an b'a la ka tɛtɛ cogo min na depuis anw bɔra PECAM na k'anw tɛtɛ dɔɔni dɔɔni aw ye nin kɛ min ni s'aw bolo aw bɛ o don dɔ wɛrɛ la aw bɛ avancer san 3 ye o kɛ fɛn fɛn kɔnɔ ne hakili ni o ma fɛn si ma i b'o bila mais anw b'a dɔn nin anw tɛ bɔ nin na ni anw bɛ nin kɛ de san o san k'an ka évaluation kɛ aw kana sɔrɔ anw ye fɛn kɛ nin ko kɔnɔna na donner espoir à d'autres jeunes de nous imiter. Je vous remercie. Inchallah. Merci. Kuma di Ɲare ma. Ɲare kɔrɔfɔ kuncɛ la. Oui. I bɛ se ka mun fara balo ta kan? Bon n bɛ se ka min fara balo ta kan o ye halisa an denmisɛnninw n bɛ se k'a fɔ a y'a fɔ cogo min na an bɔra denmisɛnninya cadre kɔnɔ sa donc denmisɛnninw an bɛɛ lajɛlen donc mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen n'i si sera i si tɛmɛna o donc i si b'a la o donc an bɛɛ lajɛlen kan ka ɲɛsin baara de ma parce que i b'a dɔn Mali an denmisɛnnin caman bɛ yen an b'a fɔ k'an b'an ɲɛsin ko gouvernement bon gouvernement c'est vrai gouvernement bɛ se ka an dɛmɛ mais o y'a sɔrɔ an yɛrɛ dɔ k'an yɛrɛ donc voilà o y'a sɔrɔ i yɛrɛ dɔ kɛ anw filɛ nin ye bi an bɛ ka essayer an bɛ ka dɔ k'an yɛrɛ ye bi bon est ce que n'an kun y'anw sigi k'a fɔ ko gouvernement a bɛ ɲɛnabɔ wa anw sigilen bɛ ko financement au début an y'an sigi ko financement tɛ sɔrɔ la chaque fois n'an taara mɔgɔw u b'a fɔ ko wayi ko dugukolo b'a bolo wa nin y'a fɔ cogo min na n tɔɲɔgɔn y'a fɔ cogo min na denmisɛnnin ta tɛ dugukolo la denmisɛnnin ta tɛ dugukolo ye o donc dugukolo yɛrɛ tɛ musow fana bolo donc maintenant état de ta don état kan ka lajɛ vraiment k'u kɔfilɛ walahi k'u kɔfilɛ denmisɛnninw na sinon an bɛ kasi la dɛ Malidenw bɛ kasi la kojugu donc vraiment u k'a lajɛ denmisɛnninw fana u fana kɛ an bɛɛ lajɛlen an ka kɔfilɛ dɔɔni an ka sɛgɛn an ka kɔrɔlenw ma o tɛ dɔwɛrɛ ye an ka sɛgɛn sɛnɛ ani mɔni ma donc an kana fɔ k'an b'a bɛɛ kɛ birikɔnɔ baara ye birikɔnɔ baara bɛɛ t'o sɔrɔ dɛ donc ɲuman min ye an ka sabali ni saya ma kɔn a ma Kamara an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a don wɛrɛ n'Ala sɔnna n'Ala ma basi wɛrɛ kɛ an bɛ fɛn wɛrɛ f'i ɲɛna min ni fɛnɛ tɛ kelen wa an bɛ ko wɛrɛ fɛnɛ kɛ n'Ala ma basi kɛ Ala k'an dɛmɛ n'Ala sɔnna an b'o fɛnɛ fɔ ɲɔgɔn na Ala sago i sago merci beaucoup. Merci sago tigɛlɛ Madame Coulibaly i ka kɔrɔfɔ laban ani wele kɛrɛnkɛrɛnni balo ye wele bila faamaw ma dɛ i fana tɛ wele bila walasa sabula n y'o de fɔ siɲɛ dɔ in na an bɔlen yan balo mɔgɔ caman wulila ka taa s'aw ma jɛmukan bɔlen mɔgɔ caman y'aw ɲini parce que u y'a ye k'a fɔ aw bɛ fɛn min na nin de bɛ laban donc a ye dusu don caman kɔnɔ caman yɛrɛ taara fɔ an ɲɛna vraiment Kamara an y'i ka jeunes ninnu u ye min fɔ tiɲɛ don bi alhamdulillah an fana y'a sira taama a kɛra an fana ma misali ye sababu ɲuman ye donc i tɛ dakuruɲɛ fila fɔ k'a ɲɛsin musow ani jeunes ma. D'accord. Merci Kamara. Komi balo ni Ɲare bɔra k'a fɔ cogo min na a tɛ tɛmɛ o kan olu ye welewele min kɛ a tɛ tɛmɛ o kan komi ne ye gestionnaire ye ne ye an ka gestionnaire ye voilà an ka wariko kunbaga ye ne ye ne kɔni bɛ wele min kɛ an mago bɛ aide la an mago bɛ aide la an mago bɛ dɛmɛ na an mago bɛ dɛmɛ yɛrɛ de la n'an sera ka dɛmɛ sɔrɔ a bɛ diya an ye an kɔni an mago bɛ dɛmɛ la o ye ne ka wele mɔgɔw k'an dɛmɛ dɛ minnu b'an lamɛn u k'an dɛmɛ an mago bɛ dɛmɛ na an mago bɛ dɛmɛ belebeleba yɛrɛ la n bɛ mun fana fɔ musow an k'an cɛsiri dɛ an k'an cɛsiri sisan o yɛrɛ bɛ ka mun fɔ ko musow yɛrɛ cɛsirilen don ni cɛw ye hali bi an ka dɔ fɔ o cɛsiri kan n'Ala sɔnna merci Kamara. Ala k'a ɲɛ ka d'an ma. Balo voilà kulun b'a fɛ ka se cɛncɛn kan kɔrɔfɔ laban na walasa an k'an kɔ don ɲɔgɔn na nka n b'a fɛ ka min fɛnɛ fɔ bi n y'o de fɔ jɛmukan daminɛ na aw bima aw ka kan ka kɛ dumari ye Mali denmisɛnninw bolo Mali sifinnakaw k'a dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛn denmisɛnninw an ka mɔgɔba dɔ bɛ yen u bɛ to k'a fɔ ko Bakari tɔgɔ la a bɛ to k'a fɔ ko jeune diplômé sans emploi bɛ yen mais jeune diplômé sans manger ko o tɛ yen dɛ e bɛ se ka mun fɔ o ko la. Bon ne hakili la o tɛ Bakari tɔgɔ la an karamɔgɔ an fa an bilasiralibaga an tɛtɛlibaga an b'a fɔ ten mɔgɔ i kana ɲinɛ sababu kɔ dɛ sababu ko i kana na to d'a ma i kana na ji d'a ma mais k'i hakili to sababu la o de ka di sababu ye jeune diplômé sans emploi mais jeune diplômé sans manger moi je peux même dire que bi sɛnɛkɛla de bɛɛ mago bɛ sɛnɛkɛla de la tile kɔnɔ siɲɛ 3 o y'a dɔgɔyalenba ye sɔgɔma n'i kununa ni sɛnɛkɛla ma ɲɔgɔn ye ba ni fa foli kɔfɛ i bɛ sɛnɛkɛla fo daraka dunyɔrɔ la tilela bɛ ten surafana bɛ ten tɔ donc fɔlɔ sɛnɛ tun bɛ cogo min na mɔgɔ tun ye sɛnɛkɛla filɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min ni fini nɔgɔlen don mɔgɔ man kan ka jate mais bi sɛnɛ sera yɔrɔ dɔ la fo kɛlɛ bɛ kɛra sɛnɛko la ça veut dire que sɛnɛ faamuyala bi mais
tɔnkunani dɔ de fɔlɔ y'a nɛnɛ n'i ma sɛgɛn i kunkolo tɛ don suma la a fɔra anw ye ekɔliso la page africaine textes bɛ yen le travail mon enfant après le travail l'indépendance ça veut dire quoi n'anw mɔna ni texte ninnu de ye anw nin de kɛ donc bi an ka dɔn k'a fɔ sɛnɛ bɛ dakunna bi sɛnɛ jɛra sɛnɛ jara fo bi sɛnɛ kɛlen don ko ye bɛɛ bɛ samana sɛnɛ nɔfɛ o y'a ye dɔw de sɔnna su ni tile k'o nin di Mali sɛnɛ ma k'a fɔ hɛrɛ bɛ Mali la yan n'an y'a kɛ an bɛ fɛn sɔrɔ a la je profite de l'occasion dɔw b'a fɔ ko sɛnɛkɛla jamana kɔnɔ n'i ye miliyari y'a bolo k'o ye ko wɛrɛ ne y'a tila o a fɔra an ɲɛna ko fonctionnaire o fɛnna milliardaire o ye ko wɛrɛ ye kɛnyɛrɛ ye an ka jamana sigilen min ma ne y'a fɔra ko Mali ka économie bɛ reposer sur l'agriculture l'élevage la pêche la foresterie depuis an bɛ école fitininw na o b'a la ka fɔ an ye n'an ma wari sɔrɔ la ne t'a dɔn an bɛna wari sɔrɔ fɛn min na donc sɛnɛ bilama a bɛ yɔrɔ min na bi a bɛ kasi la Mali sɛnɛ bɛ kasi la sɛnɛkɛla bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ bi Mali sɛnɛ bɛ kasi la mais n kɔni dalen bɛ fɛn kelen na sɛnɛkɛla jigi tɛ fosi ka Ala ka sanji ɲuman jigi ni sanji ɲuman jiginna sɛnɛkɛla bɛ diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ mɔnikɛla bɛ fɛn sɔrɔ bagan marala bɛ fɛn sɔrɔ sabula tout est lié à l'eau la pluviométrie mais hali bi an b'a ɲini an ka autorités fɛ u ka sigi ka taasibila kɛ sɛnɛ ma k'a lajɛ sɛnɛ bɔra min kunun sɛnɛ bɛ min bi o k'a dɔn k'a fɔ n'an bɛ fɛ ka avancer sɛnɛ na an ka segin ka sɛnɛ segin a minɛn kɔnɔ a ka bɔ kasi la o la Mali yɛrɛ bɛ kasi dabila fan bɛɛ ka kalan an yɛrɛ ɲɛ b'a la an frère minnu bɛ armée la an bɛ taasibila ko ye minnu tora kɛlɛ in na ani jamana wɛrɛ mɔgɔ minnu nalen don an dɛmɛ Ala ka hinɛ o bɛɛ lajɛlen Ala ka saya k'u ma lafiya ye o k'a dɔn ka fɔ olu bɛ yen su ni tile ka an protéger mais sɛnɛkɛla de ko ale de sécurité alimentaire ale bɛ kɛ sanji kɔrɔ a bɛ kɛ tile kɔrɔ a bɛ kɛ wolowolo la a bɛ kɛ samisɛnninw na pour que an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dumuni sɔrɔ k'a dun sɛnɛkɛla kelen don i n'a fɔ sɔrɔsi a tɛ ɲinɛ su ni tile a b'a la a bɛ miiri n'a ka sɛnɛ ye a bɛ miiri n'a yɛrɛ a bɛ miiri ni mɔgɔ wɛrɛw ye ni ne ma caman kɛ ka fɛn caman sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw bɛna kɛ kɔngɔ la bagan marala bɛ ten mɔnikɛla bɛ ten yiriforo baarala bɛ ten donc anw ni sɔrɔsiw bɛɛ bɛ fani ba la n'i y'a mɛn sɛnɛkɛla a fɔ ko sɔrɔsi sécurité alimentaire nous sécurité des personnes et des biens tenitigiw ne y'a tila anw bɛ fa la anw bɛ ba la bɔda kelen n bɛ Mali autorités interpeller Mali ka taga ɲɛ fɛn fila agriculture ani culture ni fɛn fila n'an y'an cɛsiri nin na Mali bɛ kɛ champion ka champion ye diɲɛ kɔnɔ an ka jamana kuntigi El Hadji Ibrahim Boubacar Keita champion de la culture n'o jala b'a bolo o ma da la kunna a dira a ma parce que Mali ye culture jamana kɔrɔ ye n'an seginna ka na an ka seko ni dɔnko ma k'an ka sɛnɛ fɛnɛ tur bɛ minnu na o de la ni agriculture tu fɛn bɛɛ ta i b'a sɔrɔ tur b'a la agriculture aviculture pisciculture kiniculture culture bɛ fɛn fɛn agriculture ni culture o de bɛ Mali bɔ avancer ka Mali bila jamana tɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛfɛ an ka hakili to o yɔrɔnin na kosɛbɛ kosɛbɛ donc k'a fɔ anw bɛ fɛ ka taga min anw bɔra min anw bɛ min Kamara anw bɛ fɛ ka kɛ champion de capitaine des capitaines d'entreprise jamana kɔnɔ min idée bɔra idée nationale la à travers la paix ka empire de volaille k'o sigi Mali la don nataw la dɔw kana na ka na inspiration ta anw kan k'a fɔ ninnu bɔra min ça ne sert à rien i kɛlen ka fɛn ba sɔrɔ anw bɛ duguma depuis duguma fo sisan aw ɲɛ b'anw na an bɛ taa san o san an bɛ évaluer don min na donna n'i nana appui conseil an b'i bilasira an bɔra sira minnu fɛ an b'o ɲɛfɔ jeune bɛɛ bɛ fani ba la an bɛɛ ka degun ye jumɛn ye o ye problème de chômage sous emploi togodaw la samiya mana ban an bɛ mun kɛ ci wɛrɛ fosi t'an bolo sɛnɛ kɔ fɛn wɛrɛ ka ɲini ka di togodala denmisɛnninw ma min b'o installer o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka immigration kɛlɛ ka exode kɛlɛ ka chômage kɛlɛ ka pauvreté kɛlɛ n'an y'an s'adonner aux opportunités du monde rural Mali bɛ kɛ États-Unis jamana si ma développé Chine la Grande-Bretagne les États-Unis la France ni bɛɛ développé la sɛnɛ de la n'an ye nin ta ba la an bɛ kɛ champion ye Afrique dans le monde entier n b'aw fo kosɛbɛ foli diyara an ye an yɛrɛ b'i fo dan tɛ foli min na madame Kulibali Asan Jara an ka foli b'aw ye ka Balo fo ka Ɲare k'aw fo kosɛbɛ vraiment an bɛ ni Ala sɔnna an fana bɛ layidu ta
ni ala sɔnna san o san an b'a ɲini setigi ala fɛ ani aw kana san o san an ka jɛ an ka nin baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa mali denmisɛnninw k'a dɔn k'a fɔ ja tiɲɛna denmisɛnninw dɔw bɛ to ka bɔ Serifila TV la bi alhamdulilayi anw fana b'a fɛ ka k'u ɲɔgɔnna ye an y'o de fɔ salon an bɔlen yan nɔ mɔgɔ caman wulila ka taa ɲininka dɔw yɛrɛ y'a ɲini k'a ka numéro minɛ an bolo walasa u fana bɛ se ka na misali tɛ aw ma cogo min na ni ala sɔnna an fana b'o layidu ta ni k'a ɲini ala fɛ ni ala fana ma basi k'an na fiyewu san o san an bɛ wuli ka s'aw ma walasa ka na an n'aw ka baro an ka kɛ baro in a ka kɛ misali a ka kɛ nafa ye ka ɲɛsin mali sifinnakaw ma min b'a to dɔ bɛ bɔ lakanabaliya sabatili la sabula n'i y'a ye ko caman bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ dunkafa ma sabati lakanabaliya a bɛ sɔrɔ n'i y'a sɔrɔ denmisɛnw tɛ se u yɛrɛ kɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen ye dunkafa sabatibaliya kɔlɔlɔ ye donc vraiment an b'aw yɛrɛ fo kosɛbɛ dan tɛ foli min na aw ni ce ni ala sɔnna a ma an y'o de fɔ san o san an na jɛ ka nin baara kelen an n'a kɛ ɲɔgɔn fɛ hali bi an fana b'a ɲini aw fɛ sanga ani waati aw ka dɔ fara cɛsiri kan wa aw k'aw ka daw yɛlɛ walasa denmisɛnnin wɛrɛw fana ka na espérance ka na i réfléchir aw fɛ yan nɔ walasa u fana ka se ka taa aw ladege fan wɛrɛw fɛ an balima Serifila filɛbagaw bamananw ko banbali ka jati dɔn bi alhamdulilayi ka na se jalakɔrɔba yan nɔ ani madame Kulibali Asan Jara ka fara ɲare adama ɲare ale ni balo kan ninnu ye denmisɛnninnakaw ye minnu ye kalanbaw kɛ u ye sanfɛ kalanw kɛ nka u y'u ka diplômew bila Bamakɔ ka na i yɛrɛ di cikɛ ma yanni nɔ kungo kɔnɔ yan walasa siniɲɛsigi o bɛ se ka sabati cogo min na aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ aw garisɛgɛ kɛra fɛn min ye ka bɔ jamukan ci wɛrɛ kɔnɔna na bi o de kɛra nin aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ aw kan bɛn ni Alahu Taala ka jɛn ye jamukan wɛrɛ kɛnɛ kan wasalam merci Yangaw yo anite dabanda kamale seneke baliyo daba sangunde kadoma